bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tarata ye marisi kalo tile 22 san 2023 ni y'an ka don kibaru waati selen bi don kibaru kɔnɔna la jamana ɲɛmaa kolonɛli Asimi Goyita ale Mali dugutigiw fo ka taa se laadala karamɔgɔw ale ni an ka maabaw ka se ka olu bisimila min bɛ tali kɛ sariya sunba kura min ni jamana kɔni ye a baara ka se ka o yira olu la. Ka fara o kan halisa Mali kibaruya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzaraw olu ka kunnafonidila min tun bɛ an fɛ yan nɔ ni ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ Olivier Dubois na ale yɛrɛ tun dara Banbaatu fɛ kabini avril kalo tile 8 san 2021 ale kɔni kana bila la. Ka fara o kan halisa Mali ale ni Côte d'Ivoire olu kun ka ko kibaruya la a bɛ fɔ min ma commission mixte n'o ye ka jɛ ka baara kɔni k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ maa hakili juru caninw olu kan ka ɲɔgɔn ye waati nata la min n'a bɛ kɛ Mali ni Côte d'Ivoire olu kun ka ko kibaruyaw o ɲɛfɔli la. Ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan min ye kunnafoni ye farafinna farajɛla an bɛ sɔrɔ k'olu fara an ka walawalali ninnu kan. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an ka bakuruba kɔnɔna la jamana ɲɛmaa kolonɛli Asimi Goyita ale min y'an ka laadala dugutigiw fo ka taa se karamɔgɔw ale ni jamana maaba caman ka se ka olu bisimila a yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ la n'o ye jamana ɲɛmaa so yɛrɛ kɔni ye laɲini ni kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan o de ye sariya sunba kura min ni a yɛrɛ kɔni taara jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛ ka se ka o yira maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen na ka tila ka ɲɛfɔli kɛ wa dibi min b'a a kɔnɔ ni maa caman bɛ k'o kɛ dibi ye walima ni fiɲɛ mun ni maa caman bɛ k'o kɛ fiɲɛ ye ka se ka ɲɛfɔli ko olu la min b'a to gɛlɛya misɛnnin mun bɛ a senkɔrɔ olu bɛ se ka bɔ a senkɔrɔ cogoya min na min b'a to faamuya yɛrɛ kɔni o fɛnɛ fanga yɛrɛ kɔni bɛ se ka bonya cogoya min na yan'o cɛ jamana ɲɛmaa kɔni ye laseli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma min bɛ tali kɛ nin gafe in na n'o ye jamana sariya sunba kura ye u ka cari jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na min b'a to kunnafoni a bɛ se bɛɛ lajɛlen kɔni ma. Halisa an ka jamana kɔnɔ banbaci wale kɛlɛli nanzaraw olu ka journaliste min tun bɛ an yɛrɛ fɛ yan nɔ ni ale tɔgɔ Olivier Dubois ni banbaciw kɔni tun ye ale minɛ kabini san 2021 n'a kɛra ka bɛn avril kalo tile 8 yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ bi kabini marisi kalo tile 20 n'o ye tɛnɛndon yɛrɛ kɔni y'an kɔrɔ san 2023 ale kɔni kana bila la nka a ma kɛ Mali yɛrɛ kɔni na a kɛra n'o ye Niger yɛrɛ faaba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niamey maa minnu tun y'a minɛ olu de kɔni tun ye jeune min ye nka kunnafoni ma yira k'a fɔ tuguni euro wari $10,000 walima $10,000 o de kɔni dira yaasa min ye nanzaraw olu ka journaliste ale ni l'Amérique jamana olu ka baɲumankɛ tɔn maa min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o fɛnɛ olu kɔni kun minɛra nin ko in sababuya la wa olu kɛra sababu ye ka se ka u bila nka a fɔra ko wari de kɛra sababu ye n'u bilala. Halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a fɔ Mali ni Côte d'Ivoire olu kun ka ko kibaruya la sigi belebele min bɛna kɛ nin bɛ ka atako naaninan ye n'a bɛ fɔ min ma réunion des experts de la 4e session de la grande commission mixte de coopération Mali Côte d'Ivoire n'o ye maa hakili juru cani n'o ye Mali ale ni Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ olu ka sigi belebele ba bɛna kɛ sigi min n'a bɛ kɛ ka bɛn ni marisi kalo tile 22 ka taa bila tile 24 na san 2023 ni laseli kɛra Côte d'Ivoire olu ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ anw fɛ yan n'o ye ambassade ye ka kɛ Bataki kɔnɔ min n'a y'a ɲɛsin an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɛw olu bɛɛ lajɛlen de kɔni ɲɛnabɔli ma nka sigi ninnu kɔnɔna la kuma min na boli fɛn caman ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye lakana sabatili fo ka taa se min ye dugujukɔrɔ nafolo kuranko jago ale ni taa ni ka segi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka siraw olu fɛnɛ labɛn yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ cogoya min na kiiri ta sira yɛrɛ kɔni fɛ fo ka taa kɛ baganko ta masurunya ye ale ni kɛnɛya ta sira wa sigi ninnu fanba a bɛna boli olu kan nka min ye sigi wɛrɛ ye o kɔni o hakilinaw fɛnɛ talen don nka o bɛna kɛ minisiriw yɛrɛ dama kɔni ni ɲɔgɔn cɛ waati ma fɔ o la ko ni o kɛra don min na u b'o fɛnɛ kibaruya kɔni fɛnɛ di. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegali jamana kan olu ka jamana ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ Macky Sall ale kɔni ye a yira k'a fɔ sariya min bɛ olu yɛrɛ kɔni fɛ yen bi o bɛ ale yamaruya ale ka se ka kɛ cɛbɔ ye tuguni jamana ɲɛmaa ɲini na hakilina jiginna maa caman ko nin ye ale yɛrɛ kɔni ka fanga ɲini ko sabanan bari ka d'a kan Macky Sall yɛrɛ kɔni ko waati min na ale bɛna fanga la o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaya so wali jamana mara a bɛ san 7 kɔni na ale ye a laɲini ka bɛn ni san 2016 yɛrɛ kɔni waati ye yaasa u bɛ se ka segin ka na cogoya min na san 5 la ko n'a seginna ka n'o la kɔrɔ b'a yira k'a fɔ san 5 fɔlɔ min ni mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko o y'ale ka mandat filanan ye o kɔni
o bɛ bɛn ale ka mandat fɔlɔ de ma min ye sariya ye o bɛ ale yamaruya ale ka se ka kɛ cɛbɔ ye tuguni yaasa ka se k'a ka mandat filanan ka se ka o yɛrɛ kɔni kɛ a kɛlen bɛ mankan ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye fanga ani fanga sinɛ olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bi an bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka farafinna jamana halisa o dɔ kan n'o ye Guinée équatoriale olu ka jamana ɲɛmaa danka ale ye laseli kɛ laseli min n'a bɛ kɛ ka ɲɛsin min ye Irisi jamana a ma ɲɛmaa n'o ye Vladimir Poutine ale ni CPI n'a bɛ fɔ o ma Cour pénale internationale ka yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ni Cour pénale internationale olu kɔni fan foyi den kelen gulonnen kɔni tɛ ɲɔgɔn na bari ka d'a kan Cour pénale internationale kɔni ye sɛbɛn bila min ye Irisi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kɔ ni a kɛra dugu o dugu la ka se k'a minɛ k'a lase kiiri tigilamɔgɔw ma yaasa u bɛ se k'a kiiri cogoya min na Guinée équatoriale olu ka jamana ɲɛmaa danka y'a yira k'a fɔ olu senyanfan boloyanfan u tɛ Cour pénale internationale la o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ Irisi jamana ɲɛmaa a bɛ se ka na olu ka jamana kan waati bɛɛ lajɛlen na wa olu yɛrɛ kɔni bolo falenba b'a la wa don min n'a bɛna olu ka jamana kan o kɔni u b'u tɛgɛ yɛrɛ kɔni wa min ye ka se ka a kunbɛn halisa an bɛ to Irisi jamana ɲɛmaa ale ka kuma la fo ka taa se CPI ma n'o ye Cour pénale internationale ye nka Irisi olu ka maa ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni bɛ n'o ye Dimitri Medvedev ale kɔni ye laseli kɛ a ka laseli kɔnɔna la o ye bagabagalikan ye ka ɲɛsin Cour pénale internationale yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan u ye sɛbɛn don sɛbɛn min ni a bɛ tali kɛ olu ka jamana ɲɛmaa la ko n'a kɛra jamana o jamana na ka se k'a minɛ k'a lase Cour pénale internationale ma min b'a to u b'a kiiri a kɔni ye o min yɛrɛ kɔni fɔra Dimitri Medvedev ale kɔni ye laseli kɛ ko laseli min kɔnɔna na a ko Cour pénale internationale ale yɛrɛ bɛna mugu jugu k'a ta k'a suru kan min b'a to u bɛ bɔ dugukolo in yɛrɛ kɔni san yɛrɛ fɛ nka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ Cour internationale pénale Cour pénale internationale lakɛtɔ b'a la ale yɛrɛ kɔni ye cakɛda ye min ni a yɛrɛ kɔni tun tɛ nka ko o fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɔ a la i b'a ye k'a fɔ Irisi jamana ɲɛmaaw olu ye a laɲini min bɛ tali kɛ kiiri tigilamɔgɔ min fo ka taa se a maa saba yɛrɛ kɔni ma Cour pénale internationale ale ni a procureur ba yɛrɛ kɔni ma olu yɛrɛ kɔni bɛna sɛbɛn don u kɔ kan min ye ɲinini sɛbɛn ye n'o o bɛ tali kɛ enquête la ka ɲɛsin o ma kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnen la bari ka d'a kan olu ye sɛbɛn don n'a bɛ fɔ min ma ko mandat d'arrêt ni o bɛ don Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni juguya yɛrɛ kɔni na ni ka bɛn ni Ukraine ale ni Irisi jamana yɛrɛ kɔni olu ka kɛlɛ ye ni fana bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuguni komi ni a b'o kɛla ka se ka olu yɛrɛ kɔni jidi k'an ka jɛn n'u cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ